Ambalima bamanankan mena o foli ni walimando be kata o bela jelima fu yan fo o sigorola o bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sorolon keneka mimina wala li chaman ke awiye maliki barew ani jien fan were ki barew la benga sebendo o bolo noblala Bamako sigida duruna o meri ani Senegal faba Dakar o commune doni ñogonche kenen sigira ka ben arabaduni ma sigida duruna o nyamaya so konnana ama wala donya ka fo ni benga sebemi ni abolo noblala abena ke sababu nyumande ka jenyoga dumande sinsi commune flanu ni ñogonche Bamako ani Dakar ni ñogonche Mamadou Ben Cherifo Soumano ani Ibrahim Koulibaly olude ka sorolendo anga janga nyamada ni bengan sebe mun tege no blakera Mali commune duruna maire ani Dakar parcelle ancienne maire ni ñogonche akune kasika nafasoro siraw yakubaya ni commune nunu ni ñogonche ayira la fana ka foko ubina foire exposition sugu kenaw sigi wala sa kasika uka segu ni dongo yira ñogona ore akilna mu sorola maire commune duruna maire fe lion ni sénégalais uye ode nafa bobi u y'a bɔ ni sira jumɛn ye tiɲɛ do commune duruna n'o ye sigida duruna ye ale ni commune parcelle Asseni de Dakar olu de filɛ nin ɲɔgɔn bolo bi o ye tiɲɛ ye nka hali sisan commune 5 n'o ye commune duruna ye a cɛ n'a muso a n'a denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba a n'a kalata ɲɛmaw n'o ye maire ye haka diya fo ka taa se mɔgɔw ma n'o ye Dakar parcelle Asseni fana maire n'a ɲɔgɔnnaw ye u ye bolonɔ bila sɛbɛn na o ye tiɲɛ ye nka an bɛ ladɔnniyali kɛ k'a fɔ bolonɔ bila in a dabɔra mun kama dugu fila jamana fila ka bɔ nɔgɔ la u ka taa ɲɛ donc ani parcelle Asseni Musa Si ne n'ale bɛna tigɛ di ɲɔgɔn ma ka commune 5 ani parcelle Asseni k'u tigɛ don ɲɔgɔn bolo awa an hakili la yiriwali sira fɛ n'an ko yiriwali jago bɛ sɔrɔ a la awa a ka ja artisan minnu b'an yɔrɔ olu bɛɛ b'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ka sababu kɛ bi coopération mun signé la donc an b'a dɔn k'a fɔ an kɛlen ka tigɛ di ɲɔgɔn ma o bɛ yiriwali de ko fɔ an b'an cɛsiri pour que nafa ka sɔrɔ a la an ka peuple fila bɛɛ fɛ anw sababu la lien bɛ Sénégal ni Mali cɛ o ye tiɲɛ o ye kɔrɔlen ko ye mais an b'a sinsin na de an b'a sinsin commune 5 ani parcelle Asseni de Dakar an bɛna an tigɛ di ɲɔgɔn ma pour que an ka commune fila o bɛ se ka yiriwa Mali ni Sénégal de kɔnɔ cogoya min donc o kun ye bi lajɛrɛ kun ye ni bɛnkan in a bɛna kɛ bɛɛ de ka nafa kama ka se ka commune nunu kɔnɔmɔgɔw ka kɛtaw yira ɲɔgɔn na bɛɛ ka se ka nafa sɔrɔ a la Mali commune duruna ani Dakar parcelle ancienne commune ni ɲɔgɔn cɛ doni kanguriali kene donu doni kene sigira senkan jelibula ka ben arabado ma CADTM Afrique o cakeda kulufe kanyeshi musulakaw ma walasa feminye goroko juru ni abedun fantan jamanaw la jien selegna ni setigi jamanaw fe ani ka do musulakaw la ka fere ani dabalu sigi senkan walasa ulu ka donu be se ka kanguriya kanyeshi o balli ma cogamna Amadou Kamara ani Sedunyari anga jangu ga sorole nyamada ni lajɛrɛ bay min ni a bilara sen kan CADTM fɛ ale ni a cakɛɲɔgɔn n'o ye CAD Mali ye n'a dabɔra ka fɛrɛ ani dabali tigɛ yasa kɔrɔkɔ juru min bɛ don fantan jamanaw la ani musojɛkulu f'u ka siri o dan na ni ka tila ka hakili jagabɔ kɛ ka maaw hakili la somi ni kɔrɔkɔ juru ninnu kɔlɔlɔ juguw la ka ɲɛsin buna hadamadenya o sabatiliko ɲuman ma an nana nin weleli na an ka maire an ka commune maire n'o ye Mamadou B Keita ye o de y'an bila ka na a ma se k'an sɔrɔ a y'an bila ka na an ka n'a représenter parce que u ye gafe ci an ma ko musow bɛ ka séminaire dɔ organiser o séminaire bɛ juru de kan ko gɔrɔkɔ juru wa n'i y'a jateminɛ o séminaire bɛ gɔrɔkɔ juru min kan k'a lajɛ o gɔrɔkɔ juru bɛ se ka bɔ musow kan cogoya min na donc o de y'an se yan bi ka n'u bilasira u ka baara ninnu na ani an bɛ se ka dɛmɛ mun na s'u ma k'o las'u ma u ka baara ninnu kɔnɔna na. ni jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen n'a bilara sen kan marisi kalo tile 15 san 1990 san n'a dakalen bɛ Europe, Afrique, Amérique latine ani Asie gun kan a ka laɲini ti dɔwɛrɛ ye yasa k'a ka tɔndenw k'u hakili latigɛ ka ɲɛsin kɔrɔkɔ juru ma o n'a kɔlɔlɔw ma wa ni cakɛda wɛrɛ b'u bolo di ɲɔgɔn ma ani minnu ka laɲini ye kelen ye k'a lajɛba de don nka kunun tɛ san sɔrɔ juru kɔ n'i y'a mɛn CADTM CAD de don CAD ye mun ye CAD ye jɛkulu de ye ale ye fanga sumanbaga de ye ni n ko fanga sumanbaga
fanga bɛ min kɛ n'a man ɲi ale de b'a dénoncer donc o dénonceli ni o fana fanga de b'a la ka yira fanga tigilamɔgɔw la k'a fɔ ko anw fasoden minnu filɛ nin ye nin ko mun bɛ ka kɛ o kow man di anw ye donc CAD ka baara y'o ye ka politiki minnu bɛ kɛ ni politiki minnu bɛ jamana kɔni kow la anw ka baara ye o baara de ye donc anw bɛ na ni fɛn de ye ni politiki jugu min bɛ yen min fana bɛ se ka politiki jugu in ninnu bɔ yen ka na ni ɲuman wɛrɛ ye anw ka baara ye o yirali ye n'o kɔrɔ de ye ko alternative au politique néolibéral. Maa minnu bɛna ye nin lajɛrɛ in kɛnɛ kɔnɔ n'u bunu hakili jagabɔ kɛ nin waleya jugu in kan u bɔra farafina farajɛla ani Ameriki jamana ka fara Azi jamana kan u bɛna hakili jagabɔ kɛ waleyaw kan waleya minnu n'u tun y'a layidu ta u ka sigili tɛmɛnen min kɛra Maroc jamana kɔnɔ. CAD bɛ jamajɛkulu ye mun bɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ fɛ u bɛ Ameriki u bɛ Azi u bɛ Europe u bɛ Afrique kɔnɔna na jamajɛkulu mirina ko ye mun ye ka gɔrɔkɔ juru kɛlɛ ka bɔ fanta jamanaw ka jamana minnu ni juru jugu b'u kana n'u dɛsɛlen ka taaɲɛ sɔrɔ a kɔnɔna na u bɛ ka baara kɛ pour que o de kɛlɛ sisan 2014 kɔnɔna na u farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko fanta jamanaw dɔrɔn tɛ diɲɛ fan bɛɛ juru bɛ jamana fɛn fɛn la n'u dɛsɛlen ka ɲɛtaga sɔrɔ sisan u y'u ka baara lata o kɔnɔna na pour que ka ɲɛta sabati diɲɛlatigɛ kɔnɔna na bon u bɛ Afrique fan saba de la Afrique du Nord n'o ye arabu ka yɔrɔ ye o ye Tunisie ni Maroc ye u bɛ Afrique centrale u bɛ Cameroun Gabon Congo Brazzaville ani Congo Libreville u bɛ Afrique de l'Ouest o ye n'o ye Mali, Niger, Sénégal, Burkina, Benin, Togo, Mauritanie. U b'o jamana de kɔnɔna na. U ka baara kɔni ye ka gɔrɔkɛ juru de kɛlɛ ka bɔ diɲɛlatigɛ kɔnɔna na. CADTM n'ale ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnni ni jɛkulu 30 kɔ n'a nɔnkanfɛn o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ a bɛ jamana 25 la ka bɔ kɔntinan 4 kɔnɔ n'o ye farafina tubabula ani Azi ka fara Ameriki woroduguyanfan o jamanaw kan an bɛ hakili lajigi k'a fɔ ko CADTM a ka laɲini a kunba ye walasa jurujugu min bɛ don fantan jamanaw la k'o kɔli ka tila ka fu siri o danna. Diɲɛ seleke naani kɛnɛya ko lajɛrɛba min ni o sigira sen kan Abu Dhabi jamana kɔnɔ an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ni ale kun bɛ a kɛnɛ kan ka fara an ka kɛnɛya ko minisiri kan o lajɛrɛba in a kun cɛra dɛmɛbagaw y'a jira k'a fɔ kɛnɛ in kan k'u n'a lajɛ cogoya bɛɛ lajɛlen n'a ka fɛɛrɛw sigi sen kan walasa banakisɛ yɛlɛmataw olu bɛ se ka kɛlɛ Musa Fɔnba bɛ na o ɲɛfɔ an ɲɛna. Diɲɛ seleke naani ɲɔgɔn kunbɛ ba min kunbɛ senna Émirats Arabes Unis duguba la Abu Dhabi o kun yɛra ɲɔgɔn kunbɛ ba in kun bɛ tali kɛ kɛnɛya ko de kun ka diɲɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna bana minnu ye bana yɛlɛmataw ye Mali jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita kun bɛ ɲɔgɔn kunbɛ in kɛnɛ kan wa a bɛ kɛnɛ in bɛ taa kunjɛ kuma min na nafolo dɔw layidu tara minnu bɛna don bana yɛlɛmataw kɛlɛli da fɛ Émirats Arabes Unis ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ CFA wari miliyari 50 u n'o bɔ k'o da min bɛ se ka to bana yɛlɛmataw bɛ se ka kɛlɛ diɲɛ kɔnɔ o kunnafoniw minnu dira o kɛra sababu ye ka an ka minisiri nisɔndiya minisiri min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko mɔ an ka jamana kɔnɔ ni o ye professeur Samba So ye a ko Émirats Arabes Unis ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ CFA wari miliyari 50 min bɛna bɔ k'o da k'o kɛ bana yɛlɛmataw kɛlɛli ye diɲɛ kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ Amerikikaw ka warisigiba min bɛ wele ko Bill Gates o fana y'a jira k'a fɔ a fɛnɛ na dili kɛ bana yɛlɛmataw kɛlɛli kunkan san damadɔ nataw kɔnɔ ko hakilina don min kan ka maa nisɔndiya ko barisabu ka da kan ko ni ye an yɛrɛw ka jamana jateminɛ san 2017 in k'i b'a ye k'a fɔ sɛgɛlɛnbana ni o ye Guinée ye o yera kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna bagangunda an ka jamana kɔnɔ wa min ye sɛgɛlɛnbana in ye ka bɔ bagangunda ka taa maanifingunda pagungele ani ɲɛwawade bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o kumana fɛɛrɛw minnu bɛ se ka sigi sen kan min bɛ se ka to sɛgɛlɛnbana ye min ye bɛ baganw fa fɛ a kana se ka maanifinw lasɔrɔ o wulikajɔw de bɛna kɛ kɛnɛya tigilamaw fɛ an ka jamana kɔnɔ a ko hala da o mɔ nin kɛnɛ in nali maa bɛ se k'a fɔ ko nisɔndiya ko don barisabu ka d'a kan jamana ɲɛmaa minnu yera kɛnɛ in kan a jamana ɲɛmaaw a ka ca la setigi jamana
ɲɛmaw de do o kumana olu de fɛnɛ bɛna kɛ wulikajɔ kɛbaw ye u bɛ se ka nafolow minnu bɔ ka bila diɲɛ ka bolo kan ani baɲumankɛlakaw minnu bɛ se ka nafolow fɛnɛ bɔ ka bila diɲɛ ka bolo kan min bɛ se k'a to foroba kɛnɛya yɛrɛ nasira kan banaw bɛ se ka kɛlɛ i n'a fɔ bana yɛlɛmataw ko nin y'o kɛnɛ dɔ ye professeur Samaso ye a jira k'a fɔ an ka jamana ɲɛma El Haji Ibrahim Boubacar Keita a ka nin wulikajɔ in ni nin cɛsiriba ninnu de ka kɛ dɔwɛrɛ kama Mali bɛ se ka ye diɲɛ kɔnɔ cogo min ko laɲini y'o de ye hakilina kuraw minnu bɛ sigi sen kan diɲɛ seleke naani bina k'u kan Mali bɛ se ka bɔ o hakilina kuraw ninnu ma dɛmɛ minnu kan ka sɔrɔ musaka ko ta fan fɛ ka se ka baaraw kɛ kɛnɛya nasiraw kan nin kɛnɛ in nali bi o bɛɛ lajɛlen de nɔgɔya Mali jamana mɔ o tɛmɛnen kɔfɛ Mali jamana kɔnɔ kɛnɛya tigilama minnu bɛ yen nin bɛ kɛ sababu ye ka ni kura fiyɛ olu fɛnɛ na barisabu ka d'a kan don nataw la olu bɛ se ka t'u yɛrɛ sɔrɔ nin na ɲɔgɔnna kɛnɛba ka Mali jamana tɔgɔ la a ko hali sigida ɲɛmayasow la sigida ɲɛma minnu bɛ yen ni olu fɛnɛ cɛsirilen don kɛnɛya kow la olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ye nin na ɲɔgɔnna kɛnɛbaw ka don nataw la nka o tɛ se ka kɛ fo k'a sɔrɔ la jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ de ye o fɛɛrɛw sigi sen kan o fɛɛrɛ dɔ de ye ka ye nin kɛnɛba ninnu kan a ko kuma na nafolomugu minnu bɔlen filɛ nin ye ni olu bɛna kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin bana yɛlɛmataw kɛlɛli ma Mali jamana nin yɔrɔ bɛ se ka bonya o la cogo min a k'o de ye laɲini ye Mali minisiri min ni o ka caw bɛnnen don mara caman bɔli ma ani marabolokura minnu ni olu kan ka ta ka don bala ni u ma don bala fɔlɔ olu ka jɛkulu u jɛra ka sigi dɔ kɛ ka bɛn tarata dɔw ma kuma ɲɔgɔnyaw bolila fɛn minnu kan u ni ɲɔgɔn cɛ marabolokura 9 minnu olu ka lahalaya ko olu bɛɛ lajɛlen kun kan Fatumata Yaya Kane ale ka ɲamadalitaw don an ka jɛ an k'u lajɛ Marabolokura 9 minnu bɛ ni olu kan ka laɲanamaya hakili falen in bolila o kan marayɔrɔko minisiri ani marabolokura 9 in ɲɛmɔgɔw fɛ fɛn min ye marayɔrɔko minisiri ye ni o ye Cɛma Iber Kulubali ye ale y'a yira a ka kɔrɔfɔw la ko ale a kuma fɔ wasabulon kɔnɔna na o ni minisiri ɲɛmɔgɔ sigira ka hakili jagabɔ kɛ kosɛbɛ a ko kan u ka hakili falenw kɔfɛ ko u ye fɛɛrɛ min sɔrɔ a la ni o ye marabolo 9 ninnu laɲanamayali ye o de ye san 3 o san 3 marabolo 3 ka laɲanamaya ko olu y'a ye o ye cogo de la marabolo 9 ninnu tɔgɔla mɔgɔ min kun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ale y'a yira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw ka ni fɛɛrɛ in ma tɛmɛ olu tulo fɛ ni marabolo 9 ninnu laɲanamayali tɛ wagati koronnen baaraw ye wa a musakaw ma nɔgɔn minisiri Cɛma Iber Kulubali ka kumaw la ko ni ni marabolo 9 ninnu ka laɲanamaya olu yɛrɛ ka jati minɛnen kun fɔlɔw la ko a baaraw sigili sen kan o bɛ t'i jɔ miliyari 70 na ko o dun ye musaka ye min ma nɔgɔn ko ka sabu kɛ ko a bɛna bɔ foroba kɛsu de kɔnɔ ko ni dun ye a ta k'a lajɛ Mali bɛ cogoya min na bi ko nɔgɔn baaraw tɛ ko bɛɛ lajɛlen kan ka i seko n'i damayira kɛ ka kow nɔgɔya ɲɔgɔn bolo Mali bɛ se ka jɔ cogo min na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ni fan fila bɛ mɔgɔ hakili bɛ a kan ka hakili falenw kɛ halisa sariya sen minnu taara san 2012 kɔnɔ ni o bi marayɔrɔ kuraw laɲanamayali ko fɔ o marabolow la marabolo 2 laɲanamayara kaban o de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba a bɛ na o walawala an ye Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ fanga sinamatɔw gɛngun bɛ k'a jira k'a fɔ arabado novembre kalo tile 15 kun bɛ kɛ ɲɔgɔnkunbɛba ye fanga sinamatɔw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ k'a jira jamana ɲɛmaa Joseph Kabila la k'a fɔ a ye waati min boloda a n'a ka kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale indépendante CENI k'o bi kɛ kalataw kɛ kuma ye k'o ti bɛn u mɔ u b'a jira la dɔrɔn k'a fɔ u b'a fɛ de ɲinan zan in labanda kɔni na a ka taa ka bɔ maaw kunna Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ nisɔngoya taama in ma se ka sira sɔrɔ lakana tigilamaw u kun ye fɛn min fɔ tile kelen yana do cɛ a kɛra o ye u ye maaw babali fan caman fɛ nisɔngoya taama in kɔni kɛra tɔ k'a jɛ ye kunnafoniw ye a jira k'a fɔ diɲɛseleke naani tɔma Nations Unies ani hadamadenya hakɛ labasa jɛkulu minnu gɛngun bɛ ka kangari gwɛlɛ da Kongo Kinshasa ma ɲɛmaw ye u k'a to maaw k'u ka hakɛ sɔrɔ ni o ye nisɔngoya taama sigili sen kan o ye fanga sinamatɔw ka hakɛ ye bɛnkan man ka taabolo dɔ don u k'a to o sabatilen ka to olu labanna k'a jira k'a fɔ Kongo Kinshasa ma ɲɛmaw lakana tigilamaw ye maaw babali min kɛ u ka hakilinaw bolodali la nisɔngoya taama bolodali la jamana kɔnɔ ko fɛn dɔw min man ɲɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ jamana ɲɛmaa Joseph Kabila ale ka manda kɔni sera a da la kabini sango nka min ye kalata cogoyaw ye olu ma se ka sira sɔrɔ o kɛra sababu ye fanga sinamatɔw gɛngun bɛ ka fa bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ sinɔ ye kerecɛn diinɛ ɲɛmaaw de farala ɲɔgɔn kan sa k'a lajɛ ka sigi gafɔ dɔ diniw don u ni ɲɔgɔn cɛ min sen fɛ bɛn kɛra kan k'a fɔ kalataw kɔni bɛ labɛn ɲinan zaa kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲinan zaa labandaw la nka kow bɛ ka taa cogo min na kalata labɛnni jɛkulu na bɛ a jira k'a fɔ kalata kɛcogo tɛ a la ɲina wahala san wɛrɛlama yɛrɛ fana o bɛ sigarɔ ko walasa kalata ka se ka kɛ fɔ san 2019 daminɛw la
Yeselegena ni tomba Nations Unies nyamaya so Conseil de sécurité jamana tani duru farala nyonga araba 2 novembre ka lotlita ani duru ka be aka ka fo keleche keme konondongura obi fara yeselegena ni tomba Nations Unies ka basigili jakulu ka Central Afrique jamana kononi oye miniskai okmana mabiti jo ma batani ngele ani keme woro ani beduru la bafla ani bishegi oye police la kawye keme nani ani bishegi oye surasi nyema bawni ma famu nyane bawye nemina ge sababu ye yeselegena ni tomba Nations Unies ka basigili jakulu mimbe Central Afrique jamana kononi oye miniskai lakana balia o minu nyonye nedo kase ka fusiri o dala barisabu kadaka akamanda koroduna wulika jo o dagara ayesa kase ka kele bi kuma beni makoko abido anaka bara keliche Fransika wala sigide mimbe jenselegena ni toma Nations Unies na François Delattre aleya yera ka fo Faransi jamana ye badaki min zebe katani oye jenselegena ni toma Nations Unies Conseil de sécurité la ko jamana tani duru bela jele jenani uka hakilina wiye amabula donia ka fo Amerique jamana moko ni nye kungabo ka jira ka fo olu ko ni do bela jele ko no olu don ka fo bilama jenselegena ni tomba Nations Unies ka basigili jakulu musaka kota pa uba fe chamanga binga bo ala o ngani ngeleni utuna na foko ubi alaje ka ko bali akake nga ubi fe mi ngwele ya jenselegena ni tomba Nations Unies mo ma minu ndato leni ye municipal kata fara chedunga ukalaje amauka ke mauye minu nye mafamu ya nunye akake lakana tikila mauye minu mbu jando hadabade ya hake ula jenselegena ni tomba Nations Unies ka basigili jakulu municipal to ko chene do fe minani oye bi musoka unu nyona uye tulunge ko jugu wali jamana kono manunu ngana take o keba uye amawla donia ka fo jenselegena ni tomba Nations Unies nyama Antonio Guterres ayeta maminge kwasada ina kanyeshin Central Afrique jamana mo akunye laidu ta ka fo akaka doka fara miniska jenselegena ni tomba Nations Unies ka basigili jakulu kelebulu mauka utemene ko fe sharia ka di amo sharia memise ka to abise ka kelebi kuma be kuluka kulumi mana foko babali akabara ukelila Angola jamana nyamakura yuwa Lorencio bebe na akeme ka kubake jamana nyamakura mi ni anana oere nona mami nye jamana mara san bisaba ani san jegi Jose Eduardo dos Santos o demuso mi blangume taji kokuna Angola jamana kono taji chakeda mi wile Angola kono ko sunangol o nyema ba Isabel dos Santos ayo wili kaba jorola yuwa Lorencio jamana nyamakura amada omo jakulu minzigile kundo taji ko chakeda kuna ne oye sunangoli conseil d'administration aya mabela jele wuli kabwa joro la amabula donia ka fo jamana nyama koro Jesus Eduardo dos Santos demuso Isabel dos Santos ashibe sambinani ani sanani na sa 2016 de anana suna goli nyema yala afa ere defene ya blai ka fatu jamana nyema yala domina fa imba bla joro ina amabe Angola ka de famba mo barsa bukada ka machamanya jira ka fo jamana furuba febe kataka ke limuruba e ka bedu kilindamo musula kan yera ni oye Isabel dos Santos ye Jose Eduardo dos Santos de na shibe sambinani anisa nanina Amerika uka jatibo jakulu dobe ko magazine American Forbes oya yira ka fo farafina musu bela jelela ka nyo wartigiti yuwa Lorencio mi nana fangana septembre kalula ka sabuke aka fanganyini jakulu MPLA oye sebayata akunya jira ka fo nana ana fere bela jeleti ke gwele ya membe Angola jamana kono ka gwele ya wili chugo nyini nga kerengere ni nyana yuruku kwa na itake odekeleli abilama akeme ka mami nda ko bla Jose Eduardo dos Santos demuso Isabel dos Santos nona tajiko chakeda nyema ya kuna oye maye mami yerebi dilika baracha mange tajiko kuna ni ukama ko Carlos Saturnino Zimbabwe jamana kono Robert Mugabe bilama asita yere loble bawo surasi ukoni ngeme ka kuru sudo de konosa wa Zimbabwe yere famba chama minembe surasi nunu defe amawula dunia ka fo Zimbabwe fanga nyini jakulu minye yere mahornya tutige Zimbabwe jamana ye ne oye Zanu PF ye anama nyema Robert Mugabe fanga nyini jakulu yere kono kalo chama de kera bembali yala atonde unyere damani nyonje Emerson Nangagwa ne ale kunye jamana nyema Robert Mugabe ka danga ye jamana nyema ya rola Robert Mugabe de shina ko wili ka bwa jorola do ya jira ka fo a wili kuma ke do wore ye ani Robert Mugabe furumuso grâce Mugabe de tibe bawo mafla ubela jele ka yitaw ye fengelenye jabana nyama Robert Mugabe nona bla na manya ka fo a shibiri ndimbe grâce Mugabe afurike ka joro ko be ala wa Emerson Nangagwa ale ere bulu ale de Robert Mugabe ka danga ye jamana jema ya jorola ni Robert Mugabe ko ni ndi ale de do okmana Robert Mugabe shina ka fara afurumuso grâce Mugabe ka ninga Emerson
Emerson Mnangagwa wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la kabini o de kɛra sa ɲuɲu ni ɲaɲa wulila tile damadɔ o kɔfɛ surasiya ɲɛmaaba ale ye dantigɛli kɛ ka jira k'a fɔ surasiya tɛna jɛn ni a ye fiyewu maa de k'a fɔ wulikajɔw minnu kɛra Angola jamana fɛ ka se ka bɔ nazara bolo ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ maa dɔ de ka n'i bana mini o ɲɛtakun sɔrɔli la ko surasiya na don o tigilama ni o kɛli cɛ kɔrɔfɔ in ɲɛsinnen kun do Robert Mugabe n'a nɔfɛmɔgɔw de ma ko i ma ɲa min kɔ a kɛra o ye bibi na Robert Mugabe a lasago bɛ so dɔ kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔla don dɛ kaso la a se t'a yɛrɛ la k'a fɔ k'a ye jamana ɲɛmaa ye bilen an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Emerson Mnangagwa utikalo tɛmɛnen a kun bɛ deli k'a jira k'a fɔ kɛnkɔnɔ kun kɛra ale kɔnɔ dɔ fɛ hali n'a ma sɔn k'a kɛ b'a fɔ maa minnu y'a masurunamaw ye olu caman y'a jira k'a fɔ ko in bɛ sɔn ka kɛ Grace Mugabe de ka kɛwale ye barisabu ka d'a kan kɛnkɔnɔ sera kɔnɔ cogo min na fɛɛnɛ kɛnkɔnɔ in kɛra o de la n'a y'o min dɔw y'a jira k'a fɔ Grace Mugabe fɛɛnɛ dilayɔrɔ fɛnɛ bɛ a bolo Zimbabwe jamana kɔnɔ ko in dabɔra kama k'a dilan yen de ka kɛnkɔnɔ kɛ a la a ka se ka maɲi lasɔrɔ tuma min na ni kɔrɔfɔ in sera Grace Mugabe ma a kun ye ko nkalontigiya an b'aw ladɔnniya k'a fɔ san 2002 ka taa se san 2008 ma Robert Mugabe jamanakuntigi sigalataw minnu kɛra a cokora jamana kunna nka o ma kɛ wɔyɔkɔ barisabu ka d'a kan maa min kun ye fangasinamatɔ ɲɛmaa ye o donni kama Morgan Tsvangirai a n'o ni ɲɔgɔn cɛ a sɛbɛkɔrɔ gwɛlɛyara fɔ a ma ɲa min kɔ a kɛra u ye u farala ɲɔgɔn kan ka jamana mara manda kelen kɔnɔ ni u kama ko gouvernement d'union maa min na cɛnni filɛ nin ye bi ni o ye Emerson Mnangagwa ye maa dogolen tɛ Zimbabwe jamana kɔnɔ maa ɲigirɔ gwɛlɛn fɛnɛ don barisabu ka d'a kan a ye jɔyɔrɔba caman minɛ Zimbabwe jamana kɔnɔ service de renseignement lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen a kɛra o ɲɛmaa ye o donni kama u y'a da la ko banba ka sabu kɛ a ka ɲigirɔ gwɛlɛya ye o tɛmɛnen kɔfɛ a bɛ deli ka kɛ kiriko minisiri ye a bɛ deli ka kɛ surasiya minisiri ye wa o senfɛ ani surasi ɲɛmaa caman de jara o de kɔsɔn kabini ni Zimbabwe jamana ɲɛmaa bilara ɲɔgɔn na surasiw ta mɛ fara a ka bi surasiya ɲɛmaaba min kɛlen filɛ nin ye ka Zimbabwe jamana ɲɛmaa Robert Mugabe ka fanga yoboyaba bi n'a bin tɛ ka bɔ fanga na yɛrɛ maa de don maa min fura dama fɛnɛ tora Robert Mugabe kɔ bawo don min na Morgan Tsvangirai ni ani Robert Mugabe ye ɲɔgɔn sɔrɔ jamanakuntigi sigalataw dafɛ a kun y'a jira k'a fɔ Morgan Tsvangirai k'a dɔn k'a fɔ n'a kɛra jamana ɲɛmaa ye bɛɛ surasiya faratɔ tɛ a kan barisabu ka d'a kan Zimbabwe yɛrɛ jamana kɔnɔ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu farala ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ kɛ yɛrɛma hɔrɔnya ka se ka sɔrɔ Zimbabwe jamana ye ni o ye Robert Mugabe n'u ka maaw ye olu kɔni b'a fɛ Zimbabwe mara de ka to olu de bolo o tumana waradina kana ɲɔkari nka Robert Mugabe seko min ye nin ye a ka jamana ɲɛmaa danga Emerson Mnangagwa ma o kɛra sababu ye ka surasi ɲɛmaa in kɔni dɔrɔn a ma ɲa min kɔ a yɛrɛ ye mugu ni kisɛ ta ka ɲɛsin Harare ma ni o ye Zimbabwe faaba ye ka Robert Mugabe ka fanga nɔgɔya kosɛbɛ bebe in na ZANU-PF fanga ɲini jɛkulu maaw tilalen do fila ye u ko maa minnu ma ko vétéran ni olu ye yɛrɛma hɔrɔnya ɲini dɔ kɛlɛkɛbaaw ye o ɲɛma o ye a jira k'a fɔ Robert Mugabe kɔni bɛ bɔ ZANU-PF fanga ɲini jɛkulu ɲɛmaaya la ni maa wɛrɛ bɛ kɛ jamana ɲɛmaa ye bɛɛ ale kɔni tɛ bilen ko in bɛ yɔrɔ min na sa surasiw ka ɲɛmaa de bɛna kɛ Zimbabwe maa ɲɛmaa ye wa wale kelen jamana ɲɛmaa danga min bilara Robert Mugabe fɛ taa bɛna kɛ o de nɔfɛ Emerson Mnangagwa kana jamana marasa wa o ɲininkali tɔ min bɛɛ o de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadaliw la aw kan bɛn